Balimaw ani ɲankuma somɔgɔw kori baasi tɛ yen nse donc bi baro bɛ fili chronique de Bamako de kan fili an yɛrɛ titiri kɔnɔna a caman fɔra mɔgɔninfin an bɛɛ bɛ fili donc série in bɛ o koɲa de kan quoi an ka fili an mɔgɔninfin anw ka fili donc sisan fili in ye u y'a kɛ parti fila de ne hakilina t'a la a kɛra parti fila de parce que parti fɔlɔ u ye histoire seegin de bɛ parti fɔlɔ la histoire seegin ninnu si ni si tɛ kelen donc ça fait que denmisɛnnin minnu bɛ yala yala dugu kɔnɔ n'u ka palaniw ye donc gerebu ninnu minnu bɛ gerebuya kɛ parce que gerebu tɛ donc minnu bɛ gerebuya kɛ olu ka histoire b'a la kan sinamusow ka histoire b'a la les veuves olu fana ka histoire b'a la ani bolontayan o caman o histoire fana b'a la fɛn min diyara ne ye nin parti la a histoire ninnu bɛɛ parce que mɔgɔ laji de don c'est pour que ka mɔgɔw laji et puis k'a yira fɛnɛ ko mɔgɔninfin an bɛɛ bɛ fili mais fili tɛ baasi ye mais n tɛ segin kɔ o de bɛ se ka kɛ baasi ye quoi donc sisan voix dɔ b'a la yanni histoire bɛɛ ka daminɛ voix dɔ b'a la nin voix diyara ne parce que a voix b'a yira yanni i ka don yanni i ka a lajɛ i bɛ histoire mun en fait a bɛna kuma mun kan quoi donc o yɔrɔnin kɔni o diyara ne ye et puis ka fara histoire ninnu yɛrɛ kan mais a histoire bɛɛ la mun diyara ne ye o ye denmisɛnnin minnu bɛ yala dugu kɔnɔ olu ka histoire ye parce que a histoire kɔni a bɛ mɔgɔ la hinɛ a bɛ mɔgɔ la faamuya et puis o diyara ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan mais a bɛɛ ka di parce que a bɛɛ ye leçon de donc sisan parti filanan o ye Aïcha o ye épisode caman ye Aïcha ni Baro ka histoire kan Aïcha ni Baro ye jɔn ye olu ye couple mun denmisɛnnin couple de don mais u ka denko bɛ ka gɛlɛya parce que n'i y'a ye a daminɛ kuma quoi a kɛlen comme u bɛ furu kɛra a mɛnna dɔɔni donc sisan mais u ka denko ma nɔgɔya aw yɛrɛ b'a dɔn anw muso ninnu an ka parce que Mali société la a ma nɔgɔn ni furula kalo damadɔni u tile damadɔni u san damadɔni ni den ma sɔrɔ kumaw bɛ caya donc Aïcha kɔni ale dɛsɛlen bɛ fɛn caman na o problème koɲa la quoi donc Baro kɔni a cɛ ye mɔgɔ min ye mɔgɔ min don a bɛ faamuyali kɛ donc ale ka faamuyali ta la o tɛ baasi ye quoi o tɛ baasi ye parce que ko min don a bɛ se ka na joona ou bien a bɛ se ka to kɔfɛ donc sisan o hokumu na comme a y'a ye a muso besoin bɛ denko la donc u ye docteur dɔ siralatama pour que ka se ka traitement dɔw kɛ donc sisan traitement ɲana alhamdulilayi traitement ɲana mais fɛn mun mɔgɔ caman tɛna mun faamuya c'est que Baro ni Aïcha ka condition na baarakɛla t'u bolo mais je pense aussi u y'a kɛ peut-être pour que k'a yira ko mɔgɔ dɔw bɛɛ tɛ baarakɛla ta quoi dɔw bɛ préférer k'u ka baara kɛ ou bien mɔgɔ wɛrɛ kana d'u kan so kɔnɔ donc sisan hokumu na baarakɛla tɛ Aïcha bolo donc a kelen de b'a ka baara kɛ or que ale ka kɔnɔmaya in a ma nɔgɔn kɔnɔmaya min don a ma nɔgɔn donc ani Baro ka donc médecin y'a fɔ a ye ko il faut pas que a ka effort caman kɛ quoi donc hokumu na Baro ye a ba wele pour que ba ka se ka na dɛmɛ kɛ so kɔnɔ ba dun kɔrɔlen don ba ko k'ale tɛna se ka na mais k'a bɛ Baro dɔgɔnin bila ka na o dɔgɔnin fana nana so kɔnɔ donc o nana normalement ka Aïcha dɛmɛ de mais ale m'o kɛ dɛ ale nana de ka donc ale nana ka problème wɛrɛ de fara Aïcha ta kan ka problème wɛrɛ fara ta kan mun na a b'a ka baaraw fara Aïcha ta kan donc Aïcha kɔni a sɛgɛnna bolo et puis a sɛgɛnna tellement o koɲa a ka fɛn na parce que
kɔnɔmaya in kun ma nɔgɔn donc malheureusement den tɛ sira sɔrɔ donc den tɛ sira sɔrɔ a yɛrɛ a bɛ ɲini a fɛnna ma a jouera kan tellement donc a y'a décidé parce que a bolo Aïcha Baru ni a dɔgɔnin ni ko ale den olu sababu de y'a kɛ ni den in taɲara quoi donc a y'a ka minɛnw ta ka taa u ka so a y'a ka minɛn ta ka t'u ka so Baru dun b'a muso fɛ donc a jouera fila bɛɛ kan et puis a jouera dɔgɔnin fɛnɛ kan parce que dɔgɔnin y'a ye finalement a yɛrɛ ka kɛtaw u ma ɲa quoi donc ani kɔrɔkɛ bɛɛ u yɛrɛ kɔni fo ka donc kɔrɔmuso sisan dɔgɔnin sisan o ye Aïcha teri dagawuli teri contacté pour que ka se ka kɛlɛ ban mais o si la Aïcha ma sɔn mais Baru comme courage b'a la et puis a b'a muso fɛ a yɛrɛ kun bɛna kokɛbali dɔ kɛ tellement que a jouera kan quoi donc au final a muso sera ka segin so muso seginna so buramuso fɛnɛ comme Baru kun bɛ fɛ ka kokɛbali kɛ donc buramuso fɛnɛ bɔra dugula ka na Bamakɔ ko parce que ale den bɛ fɛ ka kokɛbali kɛ ko muso ko donc ale bɛna muso wɛrɛ di Baru ma donc muso filanan donc a ka di Aïcha ya man di Aïcha ye muso filanan in bɛ sigi donc heureusement Aïcha yɛrɛ mɔgɔ min don mɔgɔ la faamuyalen don et puis mɔgɔ min don a dusukun ka ɲi donc muso min fɛnɛ buramuso kun bɛna muso min fɛnɛ d'a ma donc o muso fɛnɛ ye mɔgɔ hɔrɔn ye quoi donc sisan aw yɛrɛ de b'a tɔ lajɛ pour que ka se ka lafaamuya aw ka faamuyali cogo la et puis an ka se ka baro kɛ donc bi de baro ni baro de kun bɛ ne bolo ka d'aw ma bi fili ye chronique de Bamako kan voilà donc sisan aw yɛrɛ ka hakilinata kɛra mun ye ninnu fila bɛɛ la ninnu parti kelen ni parti fɔlɔ ni parti filanan aw yɛrɛ ka hakilinata kɛra mun ye a ko ninnu na aw k'o fɔ ne ye donc a k'an bɛn wagati wɛrɛ